Basketball Africa League no ye bali ye basketi ɲɔgɔn dan belebele don farafina anata ɲɛbila ɲɔgɔn danw tako filana minnu bɛ Stade Malien de Bamako Mali cɛbɔ ko fɔ u bɛ tan Abidjan Côte d'Ivoire jamana kan ka daminɛ novembre kalo tile 5 ka taa bila tile 10 na. Stade Malien de Bamako ye baskettanaba dɔw ta. Boubacar Kanoté stade degeli karamɔgɔ an ye renfort minnu demandé ni ala barika la n'an y'u bɛɛ sɔrɔ bi an bɛ ka labɛn de kɛ walasa ko olu fana sen filɛ k'a lajɛ n'u ni an ka effectif kɔrɔlen bɛ taga cogo mun yani compétition yɛrɛ don cɛ parce que tile 5 ɲɔgɔnna bɛɛ b'an bolo hali bi pour que ka se ka u fara ɲɔgɔn kan parce que a man nɔgɔn joueur kuraw nalen k'a fara joueur kɔrɔlenw kan a man nɔgɔn dɔɔni mais n'a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ko concentré hakili la a bɛ ɲɛ kosɛbɛ n'Ala sɔnna. Ni ko renfort basketintala kuraw nana u bɔra yɔrɔ jumɛn ani jɔn don ani mɔgɔ joli don? Awɔ an ye mɔgɔ 5 de sɔrɔ. Quartier Jara ale bɛ États-Unis filani fila Hussein ni Hassan olu fana bɛ États-Unis ani Mamadou Dukure o fana bɛ États-Unis ani Jambo ale bɛ Faransi an y'olu mɔgɔ 5 de sɔrɔ an bɛna olu de senna filɛ k'an ka tata ta olu la u mɔgɔ 5 la k'o fara an ka effectif kɔrɔlen kan walasa an bɛ se ka se sɔrɔ cogo min Abidjan jamana kan. O kɔrɔ ko laɲini ka bon kosɛbɛ ni kɛnɛ kan Abidjan. Laɲini ka bon kosɛbɛ parce que an tagakun don an bɛ fɛ ka ye équipe fila min kan ka qualifier an bɛ fɛ ka ye o kɛnɛ an bɛ fɛ ka ye o fila la soit an bɛ kɛ premier ou bien an bɛ kɛ deuxième o yɛrɛ de an ka laɲini o de to an ye ci bila an ka renfort minnu bɔra États-Unis ni Faransi ka na walasa an bɛ se ka se sɔrɔ. O kɔrɔ ye min ye hakiliyanfan n'o ye état d'esprit ye o ka ɲi kosɛbɛ i ka baskettanaw ani e yɛrɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ. État d'esprit ka ɲi parce que an bɛɛ ye maliyɛn de c'est vrai o bɛ ka jouer États-Unis mais o bɔra yan de ka taa États-Unis. Adaptation an tɛ se ka adaptation ko kuma fɔ parce que an bɛ ɲɔgɔn dɔn équipe nationale sira kan bon équipe n'a nana équipe fana sira kan o ɲɔgɔn dɔn c'est facile parce que maliyɛnw de don u bɛ bamananw u bɛ anglais fɔ u bɛ bamanankan fɔ u bɛ français fɔ donc ne bolo o baara ka nɔgɔn an bolo o de y'a to an ma sɔn ka renfort ta yɔrɔ wɛrɛ la an y'a kɛ maliyɛnw de ye. Stade Malien delila ka ye kɛnɛ kan bali kɛnɛ kan Rwanda o kɔrɔ ye min ye ni se dira aw ma ni Ala ye se di aw ma Abidjan a b'a fɛ ka se conférence kɛnɛ kan ka se fo yɔrɔ jan ka tɛmɛ kɔrɔlen kan n'i ma fili. Awɔ parce que an kɛra 3e fɔlɔ an bɛ ka ɲini nin sen ka qualifier ka taa conférence la n'an qualifiera ka taa conférence la an kɛra sabanan ye an ka laban tɛmɛnen na an b'a ɲini sa ka kɛ fɔlɔ ye ou bien filanan de o de y'an ka objectif yɛrɛ. Degeliw bɛ sen na VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don.